An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani a kɔ kan ni ye a ka bamanankan kunnafoni wagati selen ye walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔ kan kibaruyaw kan Serifula Jabarani sanfɛ aw danga na. Mali jamana minisiri min ka caw ɲɛsinen don tungarankew kunkankow ɲɛnabɔli ma Yaya Sangare a ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn tɛnɛn tɛmɛnen na ma a kɛra ministère kɔnɔna na. A lajɛ in senfɛ aw da sera fɛn kumaba caman ma minnu ni olu bɛ tali kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔ tɛmɛnenw kan tungarankew tɔgɔla san 2018 Serifula Jabarani so tɔgɔla maa min sera ka a ko seereya Marietou Diallo a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Ni kunnafoni di kɛnɛ in sigila sen kan minisiri fɛ nga bara ɲɛsinen no kɔkan maliyɛnw ka ko ma walasa ka jama ladɔnniya kungalataga lahalaw kan ani maliyɛnden minnu bɛ tunga la. A ye babu sen 5 walawala minnu bɛ tali kɛ maliyɛn tungarankew ka lakana jamana yɛrɛ ka sɛbɛn labɛnni ka di minnu bɛ fɛ ka taa tunga la n'an b'a fɔ ma ko migration légale minnu segila ka na fana olu kunbɛ cogo n'u ka baara ko kana se tungarankew niyɔrɔ ma jamana wakande kɔnɔ fo ka taa se baaraw ma Mali jamana ni jamana wɛrɛw cɛ walasa malidenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ k'u to tunga la. Minisiri y'a yira k'a fɔ ko jatela maliyɛnden ma 4 de bɛ tunga fɛ ni a fanba bɛ farafin jamanaw yɛrɛ kan. Mali gouvernement bɛ wale min ta k'a ɲɛsin maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ u ye baara fɛn fɛn kɛ 2018 kɔnɔ maliyɛn degun ye maliyɛnw sɔrɔ gouvernement ye baara minnu kɛ o kɔnɔna na an ni kunnafoni an ka sigi an ka kuma baara minnu yɛrɛ fana bolodalen bɛ 2019 kɔnɔ ka hakili lajigi ko la o baara bɛ boli an ye politique dɔ sigi Mali kɔnɔ an b'a fɔ ma ko politique nationale d'immigration o y'a ye an ka malidenw ani diɲɛ seleke naani bɛɛ adamadenw bɛ taama ka don ɲɔgɔn na cogo min na o baara bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ an ka jamana jamana wɛrɛw cɛ cogo min na an y'o lajɛ k'a fɔ an ye taabolo 8 de jateminɛ o kɔnɔ min bɛ se k'a to hakilina minnu bɛ Mali la taama maliyɛnw ka taama kɔnɔ an bɛ se k'o hakilina sabati cogo min na pour que bɔli nin ka nɔgɔya fo an k'a lajɛ k'u dɛmɛ u ka duw dɛmɛ mais an k'a lajɛ u bɛ se ka mun wɛrɛ fana kɛ min bɛ se k'a to u de bɛ nafa sɔrɔ a la denmisɛnninw bɛ yen u tɛ baara sɔrɔ an bɛ se ka mun kɛ k'u dɛmɛ u ka projet ɲuman dɔw dilan pour que denmisɛnninw ka se ka don sen n'o baara la u tɛ taa ba kɔfɛ o la tuguni minnu yɛrɛ fana bɛ yan olu fana ka baara sɔrɔ olu yɛrɛ fana ka dɔ fana sɔrɔ nafolo na u ye nafolo bila nafolo ka na dɔrɔn k'a dun nafolo ka na ka don fɛn dɔ la min bɛ se k'a to nafolo de bɛ nafa se i yɛrɛ ma an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'o dɛmɛ mais minnu bɛ kɔfɛ a bɛɛ tɛna wariko sira fɛ dɔw bɛ yen u ye kalanbaw kɛ u b'o kalan nafa lase tubabu jamana ninnu ma mais an ko an k'a ɲini an k'olu fara ɲɔgɔn kan u kana parce que bɛɛ den tɛ se ka taa bourse sɔrɔ ka taa kɔfɛ fantandenw bɛ yen dɔw de bɛ se t'u ye dɔw de bɛ b'a sɔrɔ u ka kalan na gɛlɛya kama u ma se niveau dɔ la u tɛ k'u man u kalan hakili t'u la mais gɛlɛya nin ko kama u tɛ se ka bourse sɔrɔ ka taa kɔfɛ an ko maliyɛn dɔw bɛ yen u hakili u kalannen don u bɛ ka fɛnba kɛ Américain jamana kan u bɛ k'a kɛ tubabu jamana ninnu kan an k'olu fara ɲɔgɔn kan olu kana an dɛmɛ an ni ambassade minnu bɛ yan ni an b'a dɔn maliyɛnw bɛ to o yɔrɔw la an n'olu sigira an bɛ ka kuma an ko ni u b'a fɛ maliyɛnw bɛ taa ji kan u bɛ taa cɛncɛn kan u bɛ saya sɔrɔ mais u bɛɛ la u bɛ kɛ to ka jamana kan pour que an ka se k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ɲɛ n'u k'a lajɛ u bɛ se ka visa ko nɔgɔya cogo min na mais visa ko ni jamana bɛɛ n'a ka sariya don mɔgɔ tɛ se ka jamana jagoya k'a fɔ i ka sariya kɛ ni sago ye mais an ko n'an y'a hakili jagabɔ k'a kan ka nɔgɔya da di visa ko ma a bɛ se ka a bɛ nɔgɔya ne b'a dɔn n bɛ se ka taa Faransi n sago la ka segin n bɛ se ka taa ka segin mais n'a fɔra ko n tɛ taa ne hakili la ni u ye n bali ka taa c'est que nafa dɔ bɛ yen n bɛ nafa ɲini sira wɛrɛ fɛ donc an ni ambassades kumana hakili la nɔgɔya da bɛ sɔrɔ la parce que Français yɛrɛ n'i y'a jateminɛ 2018 la n'i y'a tɛmɛ 100 sara la u ko k'a fɔ visa il bɛ visa min rejeté a tɛ tɛmɛ 23 kan donc o kɔrɔ k'a fɔ visa ko bɛ ka nɔgɔya u bolo n'u y'a dɔn ko tagakun jɔnjɔn b'i la mais an m'a da o fana ma an ko bon an k'a ɲini mɔgɔ tagakun ye baarako de ye n'u bɛ taa baara ɲini de la mun an tɛ sigi an ka kuma k'a dɔn Faransi mako bɛ baarakɛla façon jumɛnw la o baarakɛla façon olu bɛ se ka sɔrɔ min n'u bɛ sɔrɔ an ka jamana kan an ka sigi ka fɔ kɛ an k'a fɔ ɲinan san in na minnu b'a fɛ ka taa san 3 nata la Faransi ko a mako bɛ
menuisier de la an mako bɛ wulu diŋɛ na bɔla mɔgɔ de la an mako bɛ na an b'o fɔ an ka denmisɛnnin ni min bɛ ɲɛ n'o ye papier bɛ kɛ i bɛ taa i b'o kɛ i sara bɛ ka fɛn kɔnɔ i bɛ taa i bɛ sigi i n'i ka jamana kɔnɔ i n'i ka taa kɛ sɛgɛn ni kɔrɔtɔ ye i t'i taga kun yɛrɛ dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na i t'o dɔn yɛrɛ donc ani Maroc y'o kuma fɔ ka ban ni Ala sɔnna ma février kalo in na Maroc ministre ne tɔɲɔgɔn bɛ yen a bɛ na an bɛ bolonɔta kɛ o papier la u b'a yira na k'a fɔ mako bɛ mɔgɔ min na n'u bɛ se ka taa baara kɛ foro kɔnɔ u bɛ se ka baara kɛ métier kɛ yɔrɔ min na u bɛ se ka kalan yɛrɛ k'an ka denmisɛnninw kun u ka segin k'o kalan o baaraw kɛ yan parce que olu bɛ se fɛn dɔw la an tɛ se o la ani Canada fana bɛ se k'u baara kelen fana daminɛ n'Ala sɔnna ma ani Espagne fana b'u baara daminɛ donc pour que maliyɛnw u ka kɛ baara ye min bɛ se k'a to ji ka taga ni cɛncɛnna ka taga yen dɔ ka bɔ a la ka da gouvernement na k'a fɔ gouvernement sigi kun ye ni ministère so kɔni sigi kun ye olu de ye mais an tɛ se ka foyi kɛ n'olu ka dɛmɛ tɛ olu de b'u yɛrɛ ka degun dɔn u b'u ka degun fɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Kunnafoni kɛnɛ in kan journalistes ye ɲininkali busamisɛnnin tugu minisiri kɔ a ye ɲininkali ninnu bɛɛ jaabi ni n walawala walasa bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na. Mali jamana minisiriso min ka caw ɲɛsinen don denmisɛnninnakaw kunkankow ɲɛnabɔli ma a ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn di kɛ ka ɲɛsin a ka baarakɛla dɔw ma a lajɛ in ɲɛmaaya tun bɛ minisiri Amadu Koyita de bolo a kɛra Carrefour des Jeunes na Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadou Diallo a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodougou kumakan bɛ lase mɔgɔ min fɛ Samayira Sanogo don. Mali jɔnjɔn dali min ye hymne national ye o de kɛra ka ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun baara min sen fɛ mɔgɔ 15 olu gɛrɛsɛgɛ donna jɔnjɔnw na walima waleɲumandɔn baaraw la minnu taara ka ɲɛsin o fɛ minisiri Amadu Koyita o mɔgɔ 15 la mɔgɔ 5 kɛra chevalier de l'ordre national du Mali mɔgɔ 10 tɔ kɛra mérite national avec effigie abeille ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bonyamasegi ani waleɲumandɔn taara ka kɛ mɔgɔ minnu ye u ka kuma lasela a ka kɔrɔfɔw la a ye a ka nisɔndiya yira bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka tila ka baara in tare ka bonyamasegi ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ka sanga ni waleɲumandɔn baara min filɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ma a labanna ni k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la ko nin na kɛ sababu ni ka dɔ fara olu ka wulikajɔ kan su ani tile u ka baara kɛ ni danbe bonya ani karama ye ka ɲɛsin ba Maliba ma a kɛlen ko ka waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin baarakɛla ninnu mɔgɔ 15 ma minisiri Amadu Koyita a y'a fɔ a ka kɔrɔfɔw la ko nin ye baara ye min dabɔra ka waleɲumandɔn ani bonyamasegi kɛ mɔgɔw ye minnu ni o tɛ sɛgɛn jamanajɔ la su ani tile a kɛra ni ka welewele kan ta ka ɲɛsin sifinnakaw ma cogo min na o bɛ se jamana in baara ni kelenya basigi ani yiriwa hakilina ye min na kɛ sababu anw mako bɛ laɲini min na ni o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛ. Bi ye dɔnba ye bi ye dɔn barikama ye bi ye dɔn ye Mali fasodenw cɛw ni musow minnu yɛrɛ di jamana ye minnu ye baara kɛ jamana ka ɲɛtaa ye minnu ye baara kɛ jamana basigi ye minnu ye baara kɛ Mali tɔgɔ bɛ se ka fɔ farafinna ni diɲɛ fan bɛɛ olu ka dɔn de ye bi ye n'i y'a kɛ jamana ye jamana ma b'a dɔ ye o de ye jamanakuntigi président Ibrahim Boubacar Keïta ka minɛ n'a ka miirina ye o de la bi maa 15 olu de décoré la jamana ye a dɔnw ye k'u y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ jamana ka ɲɛtaa la 5 b'a la olu kɛra chevalier de l'ordre national ye 10 b'a la olu kɛra effigie abeille ye retraités b'a la nin ye dɔrɔn k'a fɔ mɔgɔw ye n'i y'a kɛ faso ye faso b'a dɔ ye nin ye fana ka sira yira denmisɛnninw na k'a fɔ fasoden ɲumanya n'i y'a kɛ a bɛ kɛwale las'i ma sanu tɛ min sɔrɔ wari tɛ min sɔrɔ jogo ɲumanya de b'a sɔrɔ. Ni kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ yakubaya la ni an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka baara ye fo ka taa se tanukanw caman ma minnu kɛra baara ninnu sen fɛ ni ka sɔrɔ ka baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛ ni photo de famille ye. Mali sanfɛ kalanso gafe marayɔrɔ ni o ye senu ye a ye a ka lajɛba kɛ ni o ye conseil d'administration ye a tako 17nan a kɛra kabalakaw fɛ a lajɛ in sen fɛ u da sera fɛn caman ma minnu ni olu dɔw bɛ tali kɛ san tɛmɛnen baara kɛlenw ka se sankura baara bolodalenw ma Sherifula Jabaraniso tɔgɔra baara in sereyara maa min fɛ Ali Amidou Badini a n'a ka jatala Daramani Male an ka ɲɛmada olu ka sɔrɔlenw fɛ.
Centre national des œuvres universitaires o ye sanfɛ kalanso cakɛda ye mun sigila sen kan sanfɛ kalandenw ka kalankoya ɲɛnɛbɔli an'u ka lafiya kosɔn. San 2018 kɔnɔna na baara caman sera ka waleya senu cakɛda fɛ kalandenw ka nimisiwasa kama i n'a fɔ u yɛrɛ b'a seereya cogo mun na. Ka bɔ salon na ka na se ɲinan na amélioration caman donna écoledenw ka condition na. Olu c'est des partenaires de la yɛma bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka bourse traitement bisiw campus gestion a bɛɛ bɛ olu de bolo. Ala ko tiɲɛna salon ka na se ɲinan na amélioration baden donna na. Bon hali campus kabalada yɛrɛ la a bɛ san dama dama bɔ. Ɲinan c'est encore fonctionnel dɔ bɛ fara jama yɛrɛ nata kan. Hali bourse fana traitement amélioration baden donna na. San tɔw la n'i kun y'a jateminɛ denmisɛnninw ka bourse paiement kun bɛ se ka tan ta mais cette année amélioration caman donna la bancarisation avancera kosɛbɛ. K'a dɔn k'a fɔ baaraba ani yɛlɛmakura caman sera ka kɛ san 2018 kɔnɔ tani ka segi saniya ani kɛnɛya fo ka taa bila soko nasiraw fɛ. Baara caman bolo dalen do ko kura san 2019 kɔnɔ wasa sanfɛ kalandenw ka laɲiniw bɛ se sabati cogo mun na. Ni sigi mun n'a bɛ kɛ siɲɛ kelen san kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma conseil d'administration ni nin y'a ta ko 17nan ye a sigi ka fɔ kadara la ɲɛfɔli na kɛ san tɛmɛlen baarakɛlenw kan ani ka san 2019 baarakɛtaw boloda wa mun ye san tɛmɛlen musakako ye ɲɛfɔli na kɛ o kan ni ka san 2019 musakako boloda n'o nati jɔ sefa wari miliyari 23 ani miliyɔn 800 na kunkanfɛn na. O san min tɛmɛna kɔni baara caman kɛra n'o ye a daminɛw ye musaka minnu bɛ di ekɔlidenw ma kalo la n'an k'u ma burusu walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ kalan kɔnɔna la o ni musaka minnu bɛ d'u ma san daminɛ la n'an k'u ma turuso walasa u bɛ se ka kalankɛminɛnw san cogo min na olu tɛmɛnen kɔfɛ an ka baaraw ɲɛsinna ekɔlidenw ka kɛnɛya an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛ yen o bɛ u janto ekɔlidenw ka kɛnɛya la kosɛbɛ ani ekɔlidenw ka siyɔrɔko ani ekɔlidenw ka transport ne y'a ye k'u ta ka bɔ siyɔrɔw la ka taa n'u ye kalankɛyɔrɔw la baara ninnu fanbaw ɲɛsinn'o ma kosɛbɛ. Senu ka n'i sigi ka fɔ ta ko 17nan n'a bɛ fɔ a ma conseil d'administration laɲini mun b'a la o de ye k'a kɛ hakilijakabɔ ani kuma falen falen kɛnɛ ye yaasa ka fɛɛrɛ ani dabali ɲuman tigɛ cogo min na sanfɛ kalandenw bɛ se lafiya sɔrɔ ni k'u ka kalan kɛ damu kɔnɔ n'o de ye Senu ka laɲiniw ye. San nata in baara bɛ se ka kɛ fila ye an tun bɛ baara kɔrɔ minnu kɛ an b'an sigi k'an miiri an bɛ se k'o baaraw ko u la améliorer cogo min an bɛ n'o baaraw ɲɛsin n'a bɔr'o la baara caman b'an ɲɛfɛ parce que an bɛ fɛ tuguni ekɔlidenw ka siyɔrɔko k'an fanga ɲɛsin o ma walasa ekɔliden caman ka se ka siyɔrɔ sɔrɔ halisa u ka kɛnɛyakow fana an bɛna ɲɛsin o ma kosɛbɛ ani u ka bolifɛnko n'o y'a ye k'u ta ka bɔ siyɔrɔw la ka taa n'u ye kalankɛyɔrɔw la fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka ekɔlidenw lafiya an kɔni sigilen b'o miiri de la. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a ka wulikajɔ sabula Senu sera ka bisi kura 5 sɔrɔ ni ka kartiko don o senkɔrɔ walasa ka nɔgɔya don kalandenw ka taa ni ka segiw la. O de fana bi an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Kafunɛ Bacili ale ka sɔrɔlenw don. Burkina Faso jamana kɔnɔ bamaganjimɔgɔ 148 fagara Burkina Faso lakana tigilamɔgɔw fɛ ka bɛn ntɛnɛn don ma. An ma ladɔnniya k'a fɔ o kunnafoni dira Burkina Faso sɔrɔsiya maa ɲɛmaw fɛ. Lakana tigilamɔgɔw ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ baara min ni o bolodara u fɛ ka ɲɛsin bamaganjimɔgɔw dagayɔrɔ 3 ma Burkina Faso jamana kɔnɔ. O de kɛra sababu ye ntɛnɛn don ni bamaganjimɔgɔ 146 nin tora ka bɛn ni février kalo tile 3 su ye k'a dugu jɛ février kalo tile 4 na bamaganjimɔgɔw kun ye wulikajɔ dɔ ta ni ka kɛn dugu sɛgɛrɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ ka taa ni jamana kɔrɔyan fanfɛla ye ani Uyaguya dugu cɛ bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 80 bɔɲango la. O bamaganjimɔgɔw ka wulikajɔ min kɔnɔna na duguden 14 bɔnɛna u niw na. Mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ni fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen filɛ ni sen kan Burkina Faso sɔrɔsiya fɛ bamaganjimɔgɔw kɛlɛli ani u silatununi kadara kɔnɔna na o min bolodara ni ka bɛn ntɛnɛn su ma n'a kɛra sababu ye ni ka bamaganjimɔgɔ 146 nin kɛnɛ karaba. Mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko tajuru sara bere do kumana mina bamaganjimɔgɔw bi wulikajɔ ta ka kɛn dugu sɛgɛrɛ karisu ni ka dugu jɛ ntɛnɛn na
bamaganci mɔgɔ caaman de u labɛnnen ni maramafɛnw ye u donna kɛn dugu kɔnɔna na ni ka taama ka don denbayaw kɔnɔ dani da ka kɛn duguden 14 ninkɛnɛw karaba ka labana ka duguden caaman wɛrɛw jogi minnu ni olu cɛra garagara la ni k'u kunda lopitanisow kan o de cɛsiri n'o wulikajɔ kadara kɔnɔna na walasa ka se ka dan sigi bamaganci mɔgɔw ka ni wulikajɔ cɛjugu nunu na Burkina Faso sorasiya maa ɲɛmaw ye labɛn caaman sigi sen kan walasa ka se k'u kanga bamaganci mɔgɔw ni u ka wulikajɔ cɛjuguw cɛ ka labana ka susuli kɛ ka ɲɛsin bamaganci mɔgɔ nunu ma walasa buna adamadennu ni bɛ se ka lafiya cogo min na u sigiyɔrɔw la ka bamaganci mɔgɔw kɛlɛ ni k'u daga taga bɔ u da la o fɛɛrɛw ni o wulikajɔw fɛɛrɛ tigɛli de kadara kɔnɔ Burkina Faso finitigilakaw ye dankari kɛ bamaganci mɔgɔ 146 la. Congo RDC jamana kono Congo RDC jamana ɲɛmaa kura Felix Tshisekedi wulila ka bɔɲɛ boloda ka ɲɛsi jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ lakana tigilamɔgɔw ma lakana tigilamɔgɔ minnu ni olu bi jamana ɲɛmaa ani jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ kɔlɔsi ni k'a lakana sabati o bɔɲɛ in bolodara jamana ɲɛmaa Felix Tshisekedi fɛ ka bɛn ntɛnɛndon ma février kalo tile 4 laɲini min bɛ jamana ɲɛmaa kura bolo ka sanga ni nin bɔɲɛ in ye walasa ka se ka t'i ɲɛ da Congo RDC jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ lakana tigilamɔgɔw kan o bi don fanga lakana sabati kadara de kɔnɔna na o lakana sabatili fɛɛrɛ minnu ni o kun nun donnen don jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila fɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila y'a bila yɔrɔ min na o kuma na jamana ɲɛmaakura Felix Tshisekedi ko a b'a dadon o tayɔrɔ kelen na kumana min na Congo RDC jamana ɲɛmaakura Felix Tshisekedi sera jamana ɲɛmaayaso kɔlɔsibagaw dagayɔrɔ la kan militaire kɔnɔ Kinshasa a ye hakilisigi ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔ nunu ma k'a jiriw la k'a fɔ kelenɲɔgɔnya ani kɔkɔrɔmadonni wale bɛ ale fan fɛ ka ɲɛsin finitigilaka nunu ma k'u kana jɔrɔ wa u kana siga o kelenɲɔgɔnya la bada ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale de kɛra jamana ɲɛmaakura ye Congo RDC kɔnɔ bi ni ale Felix Tshisekedi de sugandira bɛjɛ fanga ani bɛjɛ kalata kɔnɔ jamana ɲɛmaasigi kalata min kɔnɔ ni kiri ni wɔyɔ ani ganganba ma ci ko kuma na ko sira ni jɔyɔrɔ ka ban lakana tigilamɔgɔ nunu fan fɛ jamana ɲɛma Felix Tshisekedi ka dantigɛliw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw ani dabali camanw de bɛna sigi sen kan ale fɛ walasa yɛlɛma ka se ka don lakana tigilamɔgɔ nunu ka baara kɛcogoyaw la min bɛ kɛ sababu ye k'u lafiya u ka caw kɔnɔ ko de hukumu kɔnɔna na a nana ɲɛda u kan u dagayɔrɔ la k'a lajɛ lakana tigilamɔgɔ nunu an'u ka denbayaw ka ɲɛnɛmayaw bɛ ka latigɛ cogoya minnu na ni ka labana k'u balo cogo an'u ka lahalayaw bɛɛ lajɛlen jateminɛ ni ka yɛlɛma ɲuman don u ka taabolow la jamana ɲɛmaakura Felix Tshisekedi bisimilara sorasi musow ani sorasi denw fɛ nisɔndiya kulekule ani tɛgɛrɛfɔ de kɔnɔna na jamana ɲɛmaa y'a jira sorasi musow ani u ka denmisɛnw na ko fɛn min bɛ tali kɛ hali sorasi den nunu ka kalankow kan ko jateminɛna kɛ ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma bakuruba la yɛlɛma o yɛlɛma bɛ se ka don sorasilaka nunu ka buna adamadenya yɛrɛ kɔnɔ ni k'a sankɔrɔ tan ka lafiya na k'a se sorasi musow ma fo ka taa bila sorasi denw na ko ɲina tɛna kɛ o si kelen kɔ jamana ɲɛmaakura Felix Tshisekedi ka fɔ la ko o bɛɛ lajɛlen na ta ni k'a don ba la. Faransi jamana kono Faransi faba la Paris tamenena immeuble ba dɔ la ka bɛn ni ntɛnɛndon février kalo tile 4 su la ka dugu jɛ araba la su 1h du matin waati o tamɛnɛ in kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 8 hakɛya de bɔnɛ u niw na Faransi faba Paris procureur ka fɔ la jaabi minnu sɔrɔla u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ k'a bɛ taa se mɔgɔ 8 hakɛya de la minnu ni olu bɔnɛna u niw na ka sanga ni tasuma jeni in ye ka fara o kan mɔgɔ hakɛta minnu ni olu jogina o bɛ t'i jɔ 30 kɔ hakɛ la o mɔgɔ 30 kɔ joginen nunu na tasuma fagabaga pompiers dɔ b'a la an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi tasuma mɛnɛni filɛ nin ye soba min na n'u ko a ma ko immeuble ta mɛnɛ cogoya kɔni ma se ka si dɔn fɔlɔ nka tɛgɛ kɛra siganamɔgɔ kelen kɔni na fɔlɔ ɲiningali busamisɛn min na tugu siganamɔgɔ min na nka sɔmi kɔni kɛlen don a la k'a fɔ ko tasuma in ma wuli a yɛrɛ ma ko mɔgɔ ŋaniya jugutigi dɔ nɔna sɔrɔ a la k'a daminɛ tɛnɛndon su la 1h du matin ni tasuma ye mɛnɛni daminɛ immeuble ba in na fo sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 6h ka bɛn tarata ma kunbɛcogo sɔrɔla ka sɔrɔ tasuma jeni na ni k'a faga Faransi jamana faba Paris procureur ka fɔ la ko kumana min na ta benna ka mɛnɛ soba in kɔnɔ immeuble in kɔnɔ ma musolamɔgɔ dɔ ale cawulen minɛna ni k'a lasago walasa ka se ka ɲiningali tɛngu a la nka an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi tasuma jeni in kɔni sababu ma se ka bugunatigɛ k'a sidɔn fɔlɔ nka sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ baaraw kɔni nun donnen don walasa ko in tiɲɛ bɛ se ka dangɛnɛmaya ka kojugukɛbaga in nɔ minɛ fo ka taa tɛgɛ k'a kan ni k'a ɲangi cogo la ɲangi cogo min ni a ka kan o baaraw bɛɛ lajɛlen kalifara police judiciaire de la barisabu ka da kan jateminɛ minnu ni olu jira la o jateminɛw bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko tasuma in ma mɛnɛ a yɛrɛ ma soba in kɔnɔ nka ko mɔgɔ bolonɔ na k'a ye
Venezuela jamana kono fanga sinamatɔn ma ɲɛma min ni o be Venezuela jamana kono ni ale kɛlen do k'a yɛrɛ kɛ jamana ɲɛma ye bi ni ale lakodɔnnen do diɲɛ selege ni communauté internationale fan dɔ fɛ k'a kɛ jamana ɲɛma ye Venezuela kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛndo ye Juan Guaido ye groupe de Lima jɛkulu ka kɔkɔrɔmadoni wale sɔrɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ groupe de Lima ye jɛkulu ye jɛkulu min ni a be Amérique latine jamana dɔw ani Caraïbe ni Canada jamana dɔw fara ɲɔgɔn kan kuluba kelen kɔnɔ jamana hakɛya minnu ni olu be ɲɔgɔn sɔrɔ groupe de Lima tɔnkulu kɔnɔ o be t'i jɔ fo jamana 14 na ka bɛn ni ntɛnɛndon janvier kalo tile 4 de Venezuela jamana fanga sinamatɔn ma ɲɛma min ni ale kɛlen do k'a yɛrɛ kɛ jamana ɲɛma ye bi Venezuela jamana kɔnɔ ni a lakodɔnnen do ni k'a kɔkɔrɔma don communauté internationale fan dɔ fɛ a ye groupe de Lima tɔnden jamana 11 ka cidenw bisimila Ottawa dugu kɔnɔ ka sanga ni waati ye waati min na ni adamadenya dɛmɛli kɛ waleyaw makɔnɔnen do Venezuela jamana kɔnɔ fanga sinamatɔn ma ɲɛma Juan Guaido fɛ Juan Guaido min kɛlen do k'a yɛrɛ kɛ jamana ɲɛma ye bi Venezuela jamana kɔnɔ ani groupe de Lima jɛkulu tɔnden ninnu ka sigi kɔnɔna na min sen fɛ ni tɔnden jamana 11 ka ciden yera a kanuna ɲɔgɔn fɛ yɛlɛma ka se ka don jamana yɛrɛ maracogo la ka maracogo laɲini mara min ni o tɛna na kɛ jagoya fanga ye ka labana ka laɲini kɛ Venezuela finitigilakaw fɛ u ka jɔ fanga sinamatɔn ma ɲɛma Juan Guaido kɔfɛ a ka jamana ɲɛmaya kɔnɔ kumana min na o bataki dara jamana ɲɛma Nicolas Maduro ye dantigɛli kɛ dantigɛli min sen fɛ a b'a ka nisɔngoya jira ka sanga ni groupe de Lima jɛkulu ka nin kɔkɔrɔmadoni wale in ye ka ɲɛsin fanga sinamatɔn ma ɲɛma Juan Guaido ma o min kɛlen do k'a yɛrɛ kɛ jamana ɲɛma ye bi Venezuela jamana kɔnɔ n'a kɔkɔrɔmadonnen do diɲɛ selege ni setigi jamana dɔw fɛ Chrétien diinɛ papuba be taama la Émirats Arabes Unis kɔnɔ taama min sen fɛ ni Pape François b'a ka kelenɲɔgɔnya jira ka ɲɛsin Saudiya jamanaw ma Pape François ka nin taama in Émirats Arabes Unis kɔnɔ a kuntagala bena boli tile 3 kɔnɔna na taama min sen fɛ Pape François bisimilara Émirats Arabes Unis masakɛden ani Université Al-Azhar imamba fɛ bisimilaliw tɛmɛnen kɔfɛ sigi dɔ kɛra dunankɛ Pape François ani a jatigilaka ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sigi min ni a kuma ɲɔgɔnyaw bolila diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ kunkankokow kan ani Yemen jamana ka lahalaya Pape François ka nin taama in kɔnɔna na ka ɲɛsin Émirats Arabes Unis kɔnɔna ma min sen fɛ a y'a ka kelenɲɔgɔnya jira k'a fɔ taabolo ma bɔ taabolo la ko bɛɛ lajɛlen de ye baden kelen ye ale bolo o dakuruɲɛ kelen kɛra kunnafoni sɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen de ka darɔ gese ye u ka sɛbɛnniw an'u ka laseliw kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon février kalo tile 4 ye Pape François yera lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kɔnɔ lajɛrɛ min ni o kun be tali kɛ diinɛw cɛ kunkankokow kan o dugu jɛra tarata min na Messi ba bolodara Pape François fɛ min sen fɛ a ka ca mɔgɔ 135 ye minnu ni olu yera damakasili in kɛnɛ kɔnɔ Pape François kɛrɛfɛ walasa ka se ka na jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ ni kerecɛnya diinɛ selicogo ani a ala deli cogo ye o tɛmɛnen kɔfɛ Pape François yera sigi kɔnɔ sigi min kɛra ani Abu Dhabi masakɛden ni ɲɔgɔn cɛ o min sen fɛ Pape François ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn dɔ ta k'a ɲɛsin a jatigikɛ masakɛden ma min ni o bena na kɛ bonyamasegin ye u ka tarikuw kɔnɔ masakɛden fana labana ni ka bonya kɔsegin ka ɲɛsin Pape François ma ni dugukolo dili ye dugukolo min kan ni église ba dɔ bena na jɔ min bena Émirats Arabes Unis église ba fɔlɔ kofɔ kɛnɛya binakun kan an ka bi kɛnɛya bulon mina dayɛlɛ ni bana min ye o de ye ɲɛdimi ye ɲɛ ye fɛn ye min ni a jɔyɔrɔ ka bon adamadenya la kosɛbɛ wa jan kan ka to a la Tata Ture a n'a ka jatala Seydou Ɲare u ka ɲininiw ye mun sɔrɔ an ka ɲɛmada o fɛ ɲɛdimi bana ale dama ka kan denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen na a suguyaw ka can kosɛbɛ wa a bɛɛ lajɛlen n'a tamasiyɛn don kuma dɔw la an bɛ tamasiyɛn ninnu kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ka sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kasara caman ye hali n'o y'a sɔrɔ tamasiyɛn ninnu caman bɛ yen nɔ u man jugu kosɛbɛ. Bon ɲɛ bugun kɔni o généralement o ye maakɔrɔbaw an kɔni ka jate la a caman ye maakɔrɔbaw ye a bɛ fɔ ko mɔgɔkɔrɔba bugun tubabukan na u b'a fɔ cataracte sénile o de ka ca maakɔrɔbaw fɛ plus si bi kɔrɔbaya ka taa fɛ ale ka ca olu mɔgɔw la bon a bɛ se ka kɛ a bɛ denmisɛnninw fana sɔrɔ dɔw n'a bɛ wolo yɛrɛ dɔw b'a sɔrɔ denmisɛnninya la dɔw b'a sɔrɔ u ka balo kɔnɔna na n'u joginna bon ɲɛbana dɔw bɛ dɔw ta teliya bana farikololabanaw fana dɔw bɛ yen tension na diabète n'o bɛ dɔw ta fana teliya ale tamasiyɛn bɛ kɛ ni ɲɛ yeli dɔgɔyali ye yeli bɛ dɔgɔya banabaatɔ b'a jateminɛ k'a fɔ ka yeli bɛ dɔgɔya dɔɔni dɔɔni fo dɔw ta bɛna kɛ yeli bɛ tunun na a ka ca ala fɛ ni caman u nana joona bana bɛ lajɛ ka baara kɛ
mais dɔw b'u sigi n'a ye fo ka ɲɛ fila bɛɛ don dibi la u ti foyi ye dɔw yɛrɛ bɛ wuli fo ni dimi donna na dimi dun bɛ don a la kuma min o b'an se ɲɛ tension ko kuma ma o b'a sɔrɔ tension yɛlɛla a kan o waati la fana baara bɛ f'i ye k'a bɛ baara a ti baara yeli kama a bɛ baara pour que dimi ka suma min ye ɲɛ tension ta ye o kɔni o bɛ se ka sɔrɔ bɛɛ fɛ fana mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni mɔgɔ bɛ yen nɔ a y'u bangebagaw minɛ a bɛ minnu bangebaga la denw bɛ se k'a sɔrɔ mais a bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ min hali ni bangebaga ko tɛ mais ale ka ca généralement san 40 ka yɛlɛ o de waati la an b'a caman ye mais ni minnu lajɛli kɔni mɔgɔw bɛ na an kɔni b'a sɔrɔ si bɛɛ la denmisɛnninw a bɛ sɔrɔ denmisɛnninw fɛ a bɛ sɔrɔ maakɔrɔbaw fɛ yen donc n'an ye lajɛli kɛ ɲɛ tension bɛ taa arajow bɛ kɛ ale la donc n'an y'olu bɛɛ jateminɛ k'a fɔ fɛn bɛ tension daminɛna baara bɛ daminɛ ale kɔni furakɛli mana daminɛ ale ye si ni si furakɛli alors que bugun ta filɛ n'i y'o opérer dɔrɔn o tigi bɛ yeli kɛ o kɔfɛ. Mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'i ye nin taamasiyɛn ninnu jateminɛ a ka kan i ka wuli ka se kɛnɛyaso la i ni min ka surun kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛ bɛ furakɛ kɛnɛyaso minnu na n'i ma wuli kuma na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye min bɛ se ka taa ka mɔgɔ bolo da. Bon ale ɲɛ tension comme bana dɔ de bɛ yen a bɛ ɲɛ ampule kɔnɔna min bɛ yeli kɛ a b'o de bonya donc a b'a bonya dɔɔni dɔɔni fo ka tigɛ mais n'i y'a kunbɛn joona furaw b'a la a bɛ nɔgɔya n'a ma kunbɛn joona n'a ye ɲɛ datugu pewu a tɛ se ka furakɛ. Parce que a bɛ ɲɛ façon ninnu a b'o bɛɛ. An bɛ laɲini kɛ ni jamana bɛ se ka olu dɛmɛ association yɛrɛ bɛ yen association malienne de glaucome je crois que fédération fana b'o yen glaucome ko kan n'a bɛ minnu na ni mɔgɔw t'olu dɔn u bɛ se k'olu mɔgɔw sɛgɛrɛ donc n'u y'u don u ka fɛn na u bɛ se ka dɛmɛ k'u ye furako la parce que kuma dɔw la olu bɛ dɛmɛ dɔw sɔrɔ fura dɔw sɔrɔ nɔgɔya la u b'o proposer u ka mɔgɔw ye mais minnu komi amoko fana bɛ yen sisan donc amo fana nana baara fana caman nɔgɔya mɔgɔw bolo. Parce que fura kɛra si ni si fura don donc ni minnu bɛ amu la n'o olu y'a ta o la o b'a fɛn nɔgɔya a charge nɔgɔya olu ma dɔɔni kumakan laban min bɛ yen nɔ an kɔni bɛ sotibakaw u ka nin hakilina ye hakilina ɲuman ye parce que ka dɛmɛ don ka na mɔgɔw sɔrɔ f'u sigiyɔrɔ la o ye ko ɲumanba ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔw la. Farikololabana tɔw bɛ ɲɛɲini togoya min na ni k'u furakɛ a ka kan ɲɛnabana fɛnɛ ka ɲɛɲini o togo la ka d'a kan ɲɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mɔgɔninfinya kɔnɔ. O fana de bɛ dansigi a ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni ce a ka ɲamadali la a k'an bɛn wagati wɛrɛ.